an bɛ an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin sanga in na. O la nin ye kunnafoni ye min bɔra silamɛya dɛmɛtɔn fédération Ansarudine international FADI ɲɛmaayaso la k'a da Ansaru cɛ n'a muso tulo la ani kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n'o de ye an ba n'a mɔmuso sanuma Basitan Tarawele n'o ko a ma Aba, o min ye an fa an karamɔgɔ an ɲɛjɛyɔrɔ Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara woloba musokɔrɔba sanuma min ye diɲɛ laban maçon fitinɛ yelen na n'o de kɛla nin cɛ belebele nin ye Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara, ala ka diinɛ waraba. O la ɲuman sarali wajibiyalen tɛ jɔn kan, nka i ka jija i ka kɛ ɲuman dɔnbaga ye. O kɔnɔna na Ansaru kɛn bɛ ka waleɲuman dɔ kɛnɛ belebele sigi ni musokɔrɔba in tɔgɔ la n'an k'a ma anniversaire. O kɛnɛ in bɛ sigi sibiri nata n'o ye avril kalo tile 3. Wajulu kɛnɛ labɛn bɛ Bangoni Janginɛbugu terrain na ka dugu kɛ dimanche kuranɛ karan belebele labɛn bɛ Lansara tile. Ala ka a don jira an na, ala k'an si tɛmɛ a don kan.